Sibirido février kalo tile 10 san 2024 maison des aînés ale kɔnɔna la madame Kamisogo sokɔnɔ ɲagati ni ale ye promotrice de la boutique aspiration des familles ni o ye musow fiɲɛ samayɔrɔ ye a ye laɲini min ni ka o kɛ o de ye ka se ka musow ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔw wele ka na ɲɛfɔli kɛ u ye furu taabolo o kan o hukumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Aspiration des femmes, ale promotrice a ye foire d'exposition mangamani ni ka o kɛ o de ye ka se ka musow lafiyali la ka o exposer cogoya min na o dɔw o ye feerefɛnw ye feerekɛlaw olu tun bɛ yen nɔ ni ka olu dɔw feere sɔngɔ damatɛmɛ diya la ne ka baara ye feere de an bɛ fɛn caman k'o kɔnɔna la journée an b'a organiser ɲɔgɔn fɛ san o san ni y'a ta ko wɔɔrɔnan de an bɛ journée in kɛ alhamdulillah san o san jama bɛ bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu parce que fɛn o fɛn bɛ fɔ kunbati dalakan na a bɛɛ de bɛ sabati n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a ko ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ na kɛnɛ in kan bɛɛ bɛ na o de kosɔn jama bɛ caya san o san jama bɛ caya ka tɛmɛ jama kɔrɔlen kan wala jama kɔni an kɔni bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn halisa musow ni nin ko sugu ninnu fɔra musow ka bɔ u ka courage ta u ka n'u ɲa da kɛnɛ kan n'u ɲa dara ka fɛn o fɛn bɛ fɔ o de bɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn lakala yan musow damaw de bɛ yan nɔ ka sɛgɛrɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ka kumakan dumanw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'i taara i bɛ se k'i ka fa ye zɛrɛ cogo min a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la sɛgɛrɛ dumanw bɛ yen nɔ wusulanw bɛ yen nɔ i b'i ka finiw wusu ni minnu ye i b'i ka sokɔnɔna wusu cogo min a bɛɛ de bɛ yen nɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ musoya kɔnɔ kan wala an kɔni bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ musow ka courage ta ni nin ko sugu fɔra dɔrɔn u ka bɔ u ka na n'u nana u bɛ n'a ye mun b'a kɔnɔna la ne kɔni bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ musow ɲɛna halisa ala ka sanw caya san wɛrɛ ta an ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni bi journée la ne ka baara ye feere de ne bɛ kunbati dɛmɛ ka feere kɛ voilà tuma dɔ la n bɛ taa bitigi la n bɛ feere kɛ mais nin journée in kɔnɔna na n bɛ feere dɔrɔn de kɛ bi n bɛ caman feere parce que kunbati ka laɲini ye fɛn kelen dɔrɔn de ye furu ka se ka ɲɛ cogoya min na furu ɲɔgɔnma fila an bɛ se ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ cogoya min na an bɛ se ka funufunu ban cogoya min na kunbati ka laɲini o dɔrɔn de donc an bɛ yan nɔ o de kama muso denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ ko caman bɛ furu la u t'a ɲɛdɔn voilà sisan musow yɛrɛ furu yɛrɛ ka d'an ye mun de la n bɛ n pari n bɛ tiktok kɛ n bɛ video kɛ donc ko caman bɛ yen nɔ u t'a dɔn furu kɔnɔna na donc n'ala sɔnna n'u sera yan nɔ an b'a bɛɛ walawalaw ye an b'u kunbɛn ni nisɔndiya ye n'u tɛ min ɲɛdɔn an b'a ɲɛfɔ ɲɛna an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hakili de la ka ko ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o y'a bannen o dɔrɔn de y'an ka laɲini ye an bɛ furaw dɔw d'u ma sɛkɛrɛw dɔw bɛ yan nɔ a bɛ musow dɛmɛ surtout sisan saliya b'an na donc o bɛɛ bɛ yan nɔ ko caman bɛ yan dɔw bɛ yan nɔ i b'a kɛ nɔnɔ na dɔw bɛ yan nɔ i b'a kɛ jikalan na dɔw bɛ yan nɔ babiw bannen bɛ yan ka ban voilà kunbati y'a bɛɛ de ɲɛɲini k'a bɛɛ ɲɛdɔn ka na n'a bɛɛ ye fana k'an bɛɛ ka lafiya ne ka baara ye feere de ye ne yɛrɛ bɛ baara kɛ l'aspiration des femmes kɔnɔna na bon ne kɔni filɛ yɔrɔ min na ne bɛ ka sɛgɛrɛw de feere k'i cɛ k'i kelen ta ye ka kow bɛɛ bila awɔ la weleweleda min bɛ ne bolo muso denmisɛnninw ma an ka courage ta an k'an yɛrɛ dɛmɛ kasa dumanw muso sekerew muso gundo tɛ ban musoya gundo tɛ se ka ban bɛɛ tɛ se ka musoya gundo dɔn i mana kɛ cogo cogo la ko dɔ bɛ yen nɔ i t'a ɲɛdɔn i bɛ se k'a fɔ de ne bɛ furu la mais ko dɔ bɛ yen nɔ i ma se yen nɔ donc ni gɛrɛla mɔgɔw la i bɛ bɔ ko caman kalama bon sekere caman bɛ yen nɔ musow mako b'a la ni passera yan nɔ a sɔngɔ man gɛlɛn cɛ bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ i bolo cogoya min na donc n'i m'a ko ɲɛɲini i tɛ se k'a sɔrɔ donc ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna an k'an jija halisa ka courage ta musoya yɛrɛ tɛ taa ni courage tɛ sanuya ani muso cɛ mako bɛ min na madame Kamisogo sokɔnɔ ɲagati boutique aspiration des femmes ale promotrice a yɛrɛ ka kuma kɔnɔna la a ye hakilina caman ni ka o sɔrɔ ka tila tuguni a ka laɲini ye fɛn minnu ye olu caman o sɔrɔla kabini u ye baara in ni ka ale sigi sen kan nin ye a ta ko 6nan de ye u bolo ni u bɛ ka a kɛ san o san dɔ de bɛ fara jama kan ni ka taga a fɛ san o san an bɛ journée spéciale dɔ sigi musow tɔgɔ la ɲinan bɛna kɛ a 6e édition de bi lajɛlen kun b'o de kan a journée laɲini tɛ foyi ye musow an bɛ se ka occuper an ka foyer la cogo di entretien de corps an bɛ se k'an farikolo entretien cogo di an ka sokɔnɔnaw décoration an bɛ se k'a kɛ cogo di foyer yɛrɛ kɔnɔna na furugufurugu bɛ se ka nɔgɔya cogo min donc comme ne ka boutique ye l'aspiration des femmes de n'o ye musow fiɲɛ samayɔrɔ ye musow tɛ se ka fiɲɛ ɲuman sara f'a ka sɔrɔ u n'u cɛw kan bɛnnen don
donc journée yɛrɛ laɲini y'o de fa y'o furugufurugu bɛ se ka dɔgɔya cogo di cɛw ni musow an ye jateminɛ ka fɔ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo di couple bɛ se ka diya cogo di kulɔni yɛlɛ ka caya couple kɔnɔna na an ka laɲini y'o de o de nana ni journée organisée ye ni hakilina nana ne la cogo min na n y'a f'i ɲɛna Kunbati yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ musow ka ko de ma n'a ma ɲɛ ne bɛ couple yɛrɛ so an ka boutique kɔnɔ n bɛ mɔgɔw yɛrɛ so kelen kelen fila munna n tɛna jama fara ɲɔgɔn kan o hakilina de nana n'a ye ka jama fara ɲɔgɔn kan muso caman formé musoya kow la ɲɔgɔn fɛ an nana kɛ ka fɔlɔ ye ka filanan kɛ fo 6e édition ɲina an b'o la n'Ala sɔnna ne ka laɲini baden sabatila sabula san o san ni journée tɛmɛna cɛw yɛrɛ bɛ témoignage kɛ cɛw bɛ weleli kɛ ka confirmation di k'a fɔ depuis musow bɔra journée kana kɛ u ka kow taabolo falenna changement donna u ka foyer kɔnɔna na weleweleda min bɛ n bolo ni nin journée nasugu wulila mɔgɔ si kana fɔ ko n ye den kɛrɛfɛ walima se tɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jɛ ɲɔgɔn bolo an muso damaw de don a nafa bɛ se an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi muso o muso bɛ yen nɔ k'i bɛ cɛlasigi la a ka di i ye i ka furu ale ka banban i ka furu ale ka sigi cogoya min na wa muso o muso fana bɛ yen nɔ k'a ka di i ye i ka furu ale ka sigi ko degun de b'i kan i ka furuso kɔnɔna la fɛn min ye boutique aspiration ale tigi ni o ye madame Kamisogo Sɔgɔna Ɲagate i boli biribiri i k'i senfa ka se ale ma gɛlɛya min ni a b'i kan hali n'a ma bɛɛ ta ka b'i kan a bɛ caman ba ni ka o de ta ka bɔ i kan